Sanu. Oh, mama ni bela. Ike chukun mare jabi de. Ah, mumila. Ami. Ye ko ta ka jete ni na laje. Ne mi. Wanye mi me. Mado chen fana do. Ebe ka desirane. No, ate sira ko. Sabla koko weke mi na. No bala. Musa desira ka kuntan ko bela jeni la sisa. Wa amambo shi wala so ka be bla ola ka ba nye shoti la. Fo fifi. Wa nyere ka du. Otungo na ntara soro fifi ni musa be mangana. Nyanyi na kara tuudi. Wa aklara ka mulu bana ko re ke nyere nyeko. Ay fifi do wa nyere metuma fe. Aba tonke boy. Ye fifi ni mo mete bana ni monche. Ayira ka fo ko chaque fois Musa ba essayer ka be bade ka. En alana krache Musa kan o la ni ke fifi la wa. Ere ka ta ka la je Musa kan afo ka le be fifi ni wa. Sanu ne ya famia sisa. Musa de be ka nyini ko abe bi fifi kan wa. Kuma yin fam jati ami. Ne re ton ta don Musa be dro ko sugu mita. Ha? Mami nga kene iyere dogoni. Mu mete ga kuntan ko nyeshuma. Ni ngoni nga kenge ndala bai. Chere la. Fe flalo. Na sigla no wereka. Ni mata di polisu no ka fotu na bodin ka tora flemi. Wa ma bani ka bo ma famina. Ai sanu ga fo sa furula isa. Kana songo fo sa. Kana songo fo. Ni Musa ko ne ni mona na ko yinke. Musa ma ka kero la, ama ka ke kumana. Ale mangate jinyo kono kan nita ka fifi segere. Nganala ni kila sonama. Ni Musa na fem menere ami kunfe. Ba fo Musa be ne ka kumame. Abena kuma kame. Ngaye funa o subora ko jude. E bito di polisu ma tuguri sanu. Ah? Ami. Ire wolodi. Ami. Trop c'est trop. Amasoma. Non, à Temlou, quand ça vous l'année fini là maintenant. Depuis fort longtemps, je t'avais prévenu. Mais démission nous me fait qu'elle tente. À cause du dollar et là. Mais qu'on n'est pas. Sanu. Ni ga kuma famia ga kana so la nala sonama. Mi menere fleke de bo fo Musa yene. Ya me. Me na ko. Musa! Musa! Ben allez! Né? Musa, telewan! Ante maman. Musa! Ah? Ne kuma mi men flula. Akana ke chenere Musa. Odu kuma jume. Musa ifa ni la sida fonene. Ko I desira muso la kene mala la sisa. Fi do no e fifi. Ibina fu kibina mana ko ta ko segere so na ina na Musa. Musa ko muso desira kene mala la. Oh sa ka ke sa I ka ko ki be fifi fe. Ngani furu sirado. Iba fo ayene amba nyini ka di ma furu la. Furu e furu de o ibe se ka furu. Onga fo ka desawri la kana ke mana ko Musa ni ka so ko na yana. Ibolo dai kuna re Musa. Manifin Ibisi mardo dubine kuna kaso ki fara. Ako kira tukuna nyefen. Ni fana da kono kuma lambi. Mama. Netena na foi de nyefo. Femi e goni fifi kadne abeta. Me yete fifi la. Na na ko imbla oro mi ba soro akanga ketendo. Musa. Allahu akbar. Oye Musa kuma ga ile ma. Iko ni kijija folenga na gachinere. Wallahi folenga ra chinye. Hey Musa, ben fari fa duguma yire la. Na la sonama. Mugolan kulum.
Mamie, ça va? Oui, ça va, Fifi. Quand même. Quand fait-il non? Courrier. Donc, depuis lundi, Borala, et ma sœur va se la vie. Autrement, mon est là. Faut éteindre la Fifi. Ne sans savoir que bayi no fait. Nan mo ko rote kileum. Ni domi ne jare ni bi. Wan dum mani jafa ne bita. Mamie, kuma do mun ka yɛrɛ bɛ kuru kɔnɔ. N'o y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ i dun kan k'o dabila dɛ o tɛ ko ɲɛnama fosi de. O dun bɛ ka mun fɔ ne ma tuguni. Bɛɛ de da bɛnn'o kan k'e ni misi tangara bɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa e dun b'a dɔn k'a fɔ misi tangara denmuso bɛ kuru kɔnɔna na. Wa mɔgɔ kanu bɛ ɲɔgɔn tigɛ karamɔgɔ ye. Fifi dɛ. Wara mun kun ka ci. Ɲama t'o la o bɛ ci bɔgɔbɔgɔ. Ne ma taa n ka ci fɔ misi tangara ɲɛna koyi. Misi tangara de nana ka ci fɔ ne ɲɛna. Min y'u da ja u k'o fɔ ne ma. Wa e fɛnɛ ni e tɛ mɔgɔ tɛ ne lajɔ ka ni mana kuma fɔ ne ma i tulo b'a la. A ka dan nin ma dɛ. I bɛ se o tuluba jagoya la o. Mun y'i gɛlɛnkala ko ye koyi. I k'i da tɛmɛ ka bɔ ne ka ko la dɛ. Ne ka kanu kuma ani ne ka kalan kuma. Fifi i k'i da ta ka bɔ a la. E mun ye burusi kɔnɔ mɔgɔ kɔ? N'a fili i da sɔrɔ a la. Musa. Asi ko bɛ cogo di? Ça va. I tun b'a fɛ ka mɛn dɛ. Awɔ, e bɛ ka n ka fini arranger. Asi ɲɛnɛmaya ko o ko cɛ fara muso kan. I kan ka jateminɛ de kɛ. Jateminɛ de bɛ kɛ sababu ye. N'i b'i don yɔrɔ ani bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔn. Mɔgɔ o maa tɛ jateminɛ kɛ ɲɛnɛmaya la, o tigilamɔgɔ sɛgɛnnen don. O tigilamɔgɔ de bɛ don problème na sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen. Buna hadamaden i bɛ ko o ko la ɲuman fara juguman kan i lakɔlɔsilen don. Saya kuma in bɛɛ kun ye jumɛn? O don o su fɛ aw tɛmɛna ne la o. Awɔ. Awɔ. I ni kamalen janjani. N b'a dɔn mais n t'a tɔgɔ de dɔn. Asi i hakili to i yɛrɛ la ne bɛ kamalenin in dɔn. A bɛ sɔn diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen ma. N tɛna fɔ k'a bɛ dɔrɔgu ta nka a bɛ fɛn ta min ka jugu ni dɔrɔgu ye. Nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye kaso la ani ne bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ min na maa ɲɛnama kelen tɛ se hali n'o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ taa. K'a ɲɛf'i ɲɛna ne dɔgɔmuso de ye. N t'a fɛ k'i ye sira dɔ ka sira min man ɲi. Wa n t'a fɛ i ni mɔgɔ ka jɛ mɔgɔ min tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. I ka ko ka bon ne bolo kojugu. I kɛcogo dɔn. An sisan cɛw an jogo ye min ye. An bɛ muso lajarabi an yɛrɛ la. N'an ye siɲɛ kelen sɔrɔ i la k'an da n'i ye an b'i haramuya ka bɔ an ka ɲɛnamaya la. Wa ne bɛ kamalenin in dɔn. A ye nin kɛ ni musomanin baden de ye. Galonɛsi musomaninw baden de bɛ yen ani minnu bɛ da. A yaalabaga bɛɛ galonɛsi musomaninw ye. Taga musobugu la. A ka kɛnɛmaden baden de bɛ yen. A bɛ se ka banajugu ta k'a lase ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen. Ne m'a fɔ k'i kana i ka kamaletigɛw kɛ. Nka ni ni mɔgɔ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. A kɛ mɔgɔ ye. Mɔgɔ min basigilen don. I jija a ka kɛ mɔgɔ ye. Mɔgɔ min bɛ yen ni maa ɲɛnɛman don ni sɔrɔyɔrɔ kelen b'a la. Nka n'i ye kanu kɛ ni mɔgɔ lankolon ye a bɛ se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye wa a bɛ se ka kasara nasugu bɛɛ ta ka da i kan. Ne kɔni b'a ɲini i fɛ i ka fara kamalenin in na. Musa, n'i ka kuma bɛn mɛn. Nka mɔgɔ kana mɔgɔ minɛ mɔgɔ kama.
e musa e be ko caman ye so in kɔnɔ yan nɔ ne b'a ye min ɲɛ cɛ a kan wa e bɛ taa yɔrɔ la e yɛrɛ man ka ye yɔrɔ minnu na ne b'a bɛɛ kalama e bɛ tugu mɔgɔw kɔ mɔgɔ lankolon caman mais musa ne man da don a si la ka da kan i ka di ne fɛ i ye ne kɔrɔkɛ de ne man da don o yɔrɔ si la e bɛ ko caman kɛ e bɛ yurugu caman kɛ ne b'a bɛɛ kalama mais ne tɛ kuma o la i bɛ k'o kamalenni min fɔ ye a bɛ dɔrɔgu ta o a bɛ jour min a bɛ bin muso kan a ye denw sɔrɔ o ne ma nin si de ye wa a ma nin si yira ne na ni y'a ye a la don min na n kan ka min kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn ne bɛ na n ci la Bébé, quand tu m'avais Comme fouille-t-il, tiens, il m'a dit parler nos vies. Quand on fait ça. Non, il parlait nous trop. Ni e fait faire d'oré même. Ah. Quoi il m'a mis en coloré. Hal ni e shirai ka clé. Ni joli ko do ke ko ma kaba. Ne ben joki ko no. Quand on fait ça. Nge ga ko ka ne de mo do. Jaja we mi fo fe la. Aka juguni be. So te enyo wona chokoroba. E ki jogale kono nsogol ni ngono ta. Ah. Non. Non, era ba do ka fo ke ka ne jugunda. Ni uri fini na ni fin be ka ke e kama. Je suis prêt. Faut aller dire na fo lycée la dem se no me kanu ne to gumna. Elle ne t'a trouvé ça. Bébé. Ah, mon cœur. Il est bilama. Tiens. Alsa igan modurun mi bola. Ni la dinima. Non, il fallait se faire mal là. Ha, ni ba kuma fa. Non. Yere bilama. Nta kuma fere. Parle no E ero. mo da do kuma la. Non. Ni jane. Pourquoi non? Même je le sens. Allô, chérie. Ko chérie wa? Join. Chape ka follow na ka labani do. Ah, il n'est pas fini là. Ne be fili la. Il est fini là. Bah, sa téléphone, moi, me la roule. Ori ya ga suna na ga farbe. Ah oh? Kana fo chape ka nme sa. Ça fait que du même. Mais est-ce qu'il va kalama ne ba i be bolbol ni to be la chape be chiner le bolo don le chibo kalama yo. Ne ba. Il fallait faire la mer. Abi chiner bolo don. Nga wana ke chogo abi lawane de fino. Isunguru bam so diga téléphone ta ga dinche ba kuma chama mwanti. Ah, ni te se gi che antirele ga ni te se gi che mne ga nya sumuru ba wa mino wa mine ga nya kala du ga ka sawiya me. Allahu akbar ne bible ni foni ma. Ne on te do ere donné. Wole er de be chaper la ya me. Ai sabe bana fa kere wallahi ne nya wale e so wali foni nyana. O de fol den abi shuba ne bolo. Abi kleba ne bolo. Ai na me bai. Na me sa na ngara bai. Ni ne be kuma shebi ibi dan ne suru ba. Ni te ntage ta sa e na ngara ba so e ka ne la me bai. Ni ne be kuma ibi dan ne. Ibi dan ne yana la me ni e muso e. Ça paye bolo ni e puli bolo. Mais bébé, et finir ça. Ali kungani appelle toi, on garde ça appelle tani. Il m'a eu droit à. Il veut clair au kuma des fois. Avec les droits ire joli nyene ite fo il faut chaper. Na e muso kana ne donné e be ne don. Ni le ko e ki club ne etamne. E ko te a. No kon ba mi no. Ni fo no bo fo. Ti da wa. Ya, awu yo mi fina bola sa. O kya kun te do ere o. O la ne kanu metu dusubuna. I go to mona klisi.
Bibi a ka ɲi sa. Ja bɛ ne fɛ koyi. Ne yɛrɛ tun t'o kalama ka se nin degré ma. E kɔni b'a dɔn ne bɛ fɛn bɛɛ k'e kama o. N'e ko ko fɛn o fɛn ne b'o kɛ. A ka ɲi ta Bibi, ne yɛrɛ bɛna taa so yɛrɛ. Ah. Ok, an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen. An tɛ ɲɔgɔn fɛ wa? Ayi. Forfait ni kun de. Téléphone di yan n bɛ forfait dɔ ci i ma. K'an bɛn, je t'aime. Mais o cogo ninnu na hali i tɛ kalan kɛ n na. E muso ma bɔ ka n'i dɔgɔya sisan. O kumana i bɛ taa yɔrɔ la bi de. Ayi sisan décision kɔrɔ de bɔra koyi. Awɔ baara wɛrɛ taga kɛlen don du vacation ko ye. A ko ci ka di yan. Ayiwa. Awɔ. Don. An sɔgɔma. Nse. Ajara. Baye, ne mɔgɔ gɛlɛnmanba de tun Sani o tɛ to muso k'a sigi. a to an ka ɲɔgɔn ye ta fɔlɔ. Be. I fana sa. I tɛgɛ bɔ. Ajara. Ala ni kɛra yɛrɛ kama. Min tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ o don na. Ni kuma min fɔ, kana n'a fɔ muso. E bɛ siran ne e tɛ siran hali Ala ɲɛ. Ne bɛ siran mun y'a kɛ? Aisa. An faamuya. Nka a ma se o si ma. Nin jo t'a la bi, nin jo t'a la sini. Kana foyi fɔ muso ɲɛna. Ni den sabali yɛrɛ yɛrɛ de. Salon. Walayi ne tigɛr'i la. I tɛgɛ bɔ n na. Wallahi. Aw bɛ mun kumana halisa? Ayi Dɔgɔbili. Sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ. Ayi ma sigi. Tɔnba de tun ye n ci ma. Sabu ko bi kɔni k'i jija i ka se tɔn sigiyɔrɔ la. O tuma i bɔra tɔn na de wa cogo di? Wallahi n famana ka tɛ n tɛ n ka bɛ wari de ci ka taa. N bɛna taa Lansana. Problème t'a la Dagabili an b'a kɛ ten. Awɔ n'Ala sɔnna. Amina. Ko n bɛ n cɛ fo. A n'a mɛn. Ala. Ayi bi kɔni n'Ala sɔnna ne ka taa n ka taa tɔn sigiyɔrɔ la. Ko ka mɔgɔ ci n ma. Ma chérie. Tiens, ma femme. Oh, mais si nous jusqu'à présent, il est presque 14 heures. Tu me refais avec moi? C'est là. Ah ouais? Ne pas t'obliger. Comment? Ne pas t'obliger. Mouna? Ne me kata dugu kɔnɔ ne m'a fɛ yen k'i ka passe di ne ma. E m'i ban ka passe di ne ma. Ne fana ye n ka sɔngɔ in kɛ passe ka taa n ka ci la. Ami. Est-ce que olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa? Kɔrɔlen ni e bɛ taa dugu kɔnɔ ni ko ne ka passe di ma ne t'a di ma wa? Munna e bɛ n ka nasɔngɔ kɛ k'i ka passe remplacer? Pour quelle raison? Parce que i bana k'a di kɛ. Ne ma ban k'a di a tɛ yen ne t'a di ma kɔrɔlen. Jamais a tɛ se ka kɔli e la o. Wallahi tɛ se ka kɔli passe la k'o di ne ma diɲɛ kɔnɔ. Sanogo bɛɛ b'i ka mɔgɔ dɔn. Comme e t'a di i y'a bila i hakili la de k'a fɔ ko ne bɛna bɔ ka taa n ka ci bɛna kɛ. Tobili le nafa ka bon n'o ye. Donc ne fana y'o tobili kɛ wari kɛ n ka passe ka taga. Problème t'a la. I ye n to yan nɔ walahi. Ka di n cogo min na kɛ ten. O bannen an b'an si o la. Ni affaire wɛrɛ tun nana sisan i bɛ girin ka passe i bɛ girin ka wari bɔ k'a di o la o. Ne mago bɛ passe la e bɛ dɛsɛ k'o di ne ma ko ne ka taa tobili kɛ. Dangaden ne tun bɛ tobili kɛ bi. E t'a ɲɔgɔnna tɛ ne kɔ kɔngɔ bɛ dɔnkili la yen. E tɛ ne dɔn nka ne b'i dɔn a si kɔrɔkɛ de ye ne ye k'a ɲɛf'i ɲɛna fɔnfɔnni ka kini ani gorongo ka kini olu tɛ kelen ye o bɛ cogo min na i bɛ mɔgɔ dɔ ye a bɛ diya i ye kojugu nka i man ka kanu k'a fɛ ka d'a kan i kanu ɲɔgɔn tɛ o tigilamɔgɔw ye ma si ma yan dɔ wɛrɛ la n b'a fɛ i ka fara ka bɔ n dɔgɔmuso la n'i ye n dɔgɔmuso kɔ diɲɛ don o don i bɛna dɔn k'a fɔ ne Moise ye tiɲɛni ye n'i ma muru digi kɔnɔ Ala kana barika don na
ka segin k'a f'i ye ne tɛ sira foyi ye. I y'i ka batariya i y'a kun ta ka bɔ ne dɔgɔmuso kan n tɛ jɛn n'a ye. N'a cɛ e fɛnɛ tɛ ne dɔn ne t'i dɔgɔmuso kɔ i dɔgɔmuso de bɛ cucutu la ne kɔ i ma mun fɔ i tɛna se k'o fɔ ne ɲɛna. O n ba don dɔ n tɛ mana ne tilala kuma la o ne tilala. E y'i ta kɛ ne bɛna mun k'a si la sisan ne de b'o dɔn. Chapé! I ɲɛna ko mun de don? Han? I bolo ko dusu de tɛ ne na wali ne bɔra sanfɛ de ka bi o bɛ i bolo ko mɔgɔ de tɛ ne na ne b'i wele o le k'i ka téléphone ta i bɛ taa di i ka sunguruba ma a bɛ ne wele ka manamanakan fɔ ne ye nka a ma ne dɔgɔya dɛ ale ma ne dɔgɔya e de ye ne dɔgɔya mais ni zina wallahi bilahi i bɛ nimisa nin ko kelen na e ta kɔni ne e ta bɛɛ lajɛlen faamuya nka e y'i ta kɛ a tɔ tora ne ta de ye n'Ala ni kira jɛnɛ n bɛ taa aw fɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ wallahi i ka sunguruba min fana ye neni fɛn bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ n bɛ taa convocation tigɛ k'a d'a ma n'a ma kɛ i k'a fɔ ma ko tu dangadi e bolo ko nin mun de don. Musokuntigi problème t'a la Ajaratu n y'i ka kuma fila de capté nin bɛɛ lajɛlen na i m'a fɔ k'i bɛ taa an fɛ yen wa nka i b'i jija n'i bɛ taa an fɛ yen n bɛ siran n bɛnkɛ min ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ ale tɛ so bi ale bɛ na sini de n'a nana i bɛ taa ɲɛfɔ k'ale to yen i m'a fɔ fɛnɛ k'i bɛ convocation tigɛ ka di ne ka madame ma wa f'i b'a fɔ k'i ka madame ne tuguni ya wallahi Chapé e ye ne tɔɲɔ ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne tɛ n ta yafa e wallahi bilahi fo ne y'a sɔrɔ a ka numéro filɛ nin ye ne ma sɛgɛn kɛ e nɔfɛ a ka numéro filɛ nin ye ne ka téléphone i ka téléphone i bɛ se ka mun de kɛ e bɛ se ka mun de kɛ ni e ye cɛ e k'a bɔ n'a ye i bɛ na ne Ajaratu dɔn bi mun de bɛ yen nɔ n tɛna n yɛrɛ froisser bi n bɛ taa n ka ci ɲɛnabɔ wala ni furu nɛgɛ kisɛ kɛnɛ tɛ ne wala ne tɔɔrɔla ne ɲɛna. Asi bonya bɛ di bonyatigi de ma n'i kɛra mɔgɔ fɛ i bɛ kɛ Ala ka wulu fɛ. Umar e bɛ ka nin fɔ kun jumɛn na? Mɔgɔ bɛ mɔgɔ lasɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ sababu la hali n'o tigilamɔgɔ ye ko dɔ k'i la i b'o to yen i diɲɛ mɔgɔ kanu kama i kɔrɔkɛ bɔra nin yɔrɔ kelen na yan ka n'i da ko ne la ka n'i miiri diɲɛlatigɛ kuma foyi la a ma mun fɔ nka n ye n pɔrɔn dusu kan ko n ka far'i la u ma n tɔɔrɔ ko walima k'a bɛ muru ton kɔnɔ ko ni m'i to yen ni si ma n tɔɔrɔ i b'a dɔn a ka ko kelen min ye n tɔɔrɔ a tɛgɛtɔ le Ala minɛ k'an ba muso bilennen nin mais n ye n pɔrɔn dusu kan e kanu de sababu la n'o tɛ a bɛɛ ni Ala cɛ m'a faga. Umar ne tun b'i fɛ nka belebele de farala kan wa i y'i ka kɛta kɛ nka ne Asi b'a dɔn ne kan ka min kɛ n bɛ layidu kelen d'i ma ne m'i den wolo Ala kana barika don. Asi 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 Musa très bien. Musa donc e jija ka taa ne ni Umar bila ɲɔgɔn na tuguni e ye kuma fɔ ne ɲɛna ne ye fɛn bɛɛ fɛ n bɛ bila ka taa kuma fɔ Umar ɲɛna tuguni Musa fɛn min ye mɔgɔ lankolon de ye walahi bi e ye mɔgɔ t'a tiɲɛni de ne ye bonya dura ne e tɛ bonya ɲɛdɔn Musa. Mun bɛ Musa mun de kɛra E ye ne de bɔ wa wallahi bilahi n t'i to yen. Musa
ne ye mun fɔ e ɲɛna ne b'a fɛ n ka fara ka bɔ denmisɛn ninnu na e cɛkɔrɔbatɔ e yugota ne ni e asi tɛ ɲɔgɔn na e ni Fifi bɛ ɲɔgɔn na denmisɛnninw ye jɔyɔrɔ e de o tuma e bɛ dɔrɔn sugu jumɛn de ta Musa a to dɛ n'i k'a to a molobaliya bi ka k'a dan ye quoi e ka kuma faamu wa han mun de tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ a kɛra cogo di a ye kuma mun de tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ Musa mun de kɛra a ɲininka kɛ o tuma a tɛ se ka ɲɛfɔ wa wa n'a tɛ se ka ɲɛfɔ n ka n'i tɛgɛ in den kan tuguni n ka nin tɛgɛ in ka lagare kan tuguni i tulo b'a la a ka danni ma dɛ bi tɔgɔ bi dɛ n'i tɛgɛ in ka lagare kan i tɛ nimisa la mɔgɔ lankolon bilali e ka dɛsɛ fɛn bɛɛ fo ka tugu i dɔgɔninw nɔfɛ ta juju la wallahi n'i sera ma tuguni i bɛ n ye o wallahi n'i tɛgɛ in ka lagare kan i tɛ nimisa la a ma ban dɛ i taatɔla ten ɲa i k'i labɛn i ka taa foro la a ka kɛ ten tɔ maa lankolon bilalen mɔgɔ tɔɔrɔla n ka nin tɛgɛ in ka lagare kan tuguni a ka danni ma lagare ka taa so kɔnɔ Fifi, mun la ka den n'a masa bila ɲɔgɔn na a ka di e Fifi ye e bɛ taa fɔ Sanogo ɲɛna ko Musa bɛna bin e kan Fifi nin so in n'a jama kɔnɔna na mɔgɔ bɛ doni ka bɔ la sanga na ka waati bɛɛ lajɛlen o waati kelen na Musa bɛ sɔn ka mana ko ta k'e sɛgɛrɛ Fifi sabali ne mɛnna ne bɛ a fanga da yɛrɛ Fifi denmisɛnnin aw bɛɛ ye kelen ne bolo yan aw bɛɛ ye kelen ne bolo nka n'i ye e yɛrɛ ɲininka dɔrɔn e ko man ne de mun bɛ goya ne i jugu wallahi Fifi jugu de kɛmɛ k'i nege bɔ ne na bari denmisɛnnin jugu t'i la o e bɛ min dɔn hali ne t'a dɔn denmisɛnnin jugu hali kelen tɛ e Fifi la Musa bɛ sɔn ka mana ko ta e sɛgɛrɛ so in kɔnɔ yan e mun ye Musa ye i kɔrɔkɛ tɛ yan Musa dɔgɔnin tɛ yan Musa tɛ siran musow la npogotigininw la kare kɔnɔna in na yan nɔ ka se e ma nka i bɛ ka fɛn min ɲini i b'a sɔrɔ Tɛnɛ ne ma nkalon ta ka da Musa la koyi sanga na ka wagati Musa bɛ ko dɔw ta ka kɛ na ne tɛ foyi fɔ mɔgɔ in na nka a dépassera dɛ o de la ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna a dépassera de ni ne kumana sisan muso in kɔrɔbayara ni ne kumana sisan a bɛ ne jaabi ni ne kumana dɔrɔn e b'i ta la ne ta sanfɛ o tɛ yan mana mɔgɔ bilalen e bɛ min dɔn Musa b'a dɔn Musa ba ye hali ne min ye ne t'a dɔn e bɛ min dɔn problème t'a la n bɛ min f'i ɲɛna a dan ka kɛ nin ye nin ka k'a fɔlɔ n'a laban ne k'a mɛn e da k'e ka taa kangari da Sanogo ɲɛna ko Musa ye ko dɔ k'i la ne denw ye ne ɲini n tɛ fɛ mɔgɔ si ka t'u la n'i bɛ fɛ ka se ne ma dɔrɔn i bɛ se ne denw ma est-ce que i ye ne ka kuma faamuya i bɛ wuli bɔ ne ɲɛkɔrɔ i bɛ taa ne ka sokɔnɔna furan k'a jɔsi fɔlɔ n'i tila la dukɛnɛma la i k'a furan fininɔgɔ i k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ne ta ni denmisɛnnin ninnu ta i k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a ko fo k'a jɛ wa ni tile binna ka sɔrɔ o ma ja i bɛ fɛn o fɛn min ɲini Sanogo la yan nɔ i b'a sɔrɔ i bɛ se ka wuli ka bɔ ne ɲɛkɔrɔ mɔgɔ lankolon a dépassera de dangaji Musa mago b'e la e salen wa i balolen Musa ka sira jumɛn b'e la dangaji bilalen mɔgɔ lankolon ne yɛrɛ nin ne bɛ yɔrɔ yɔrɔ ne t'a dɔn Musa ka se ma Musa ka sira jumɛn b'e la Musa muso ko mago banna ka se ma mais e tɛ Musa de don